Surazu ka kunafundiso o ɲamaba ani kunnafondilaw ka bi lajɛrɛ la a y'a sinsin fɛn caman kan ala kunbaba o de ye laban in na MINUSMA ntɛnɛndon ale bɔli min kɛra Kidali kɔnɔna la o kɛra lahala min na ani MINUSMA maaw tun tagalen yɔrɔ min na o dira an ka fintigilakaw ma lahala jumɛn kɔnɔna la Colonel Major Suleman Danbɛlɛ an k'ale lamɛn. C'est que Aguelhok ani ntɛnɛndon Kidali MINUSMA mɔgɔw y'u ka minɛn cɛ ka bɔ yen ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ sɔrɔdasiw ye donc bi bi in na an bɛ se k'a fɔ kan minnu ni MINUSMA ye o bɔla yen o ye kan 8 de ye o kan 8 la kan 6 u y'o de di an finitigilakaw ma bɛn tun kɛla mun kan mais fila tɔ n'o ye Aguelhok ni Kidali ye an kɔni y'a ye aw fana ye cogo min na bɔlɔlɔw kan u y'u ka minɛnw ta ka taa cogo min na. Wa a ka kuma kɔnɔ a tilala ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko sisan samiya baaraw kɔni olu bantuma kɔni sera mun ye an ka finitigilakaw ye u kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ dɔ lajɛlen tigɛ cogo min na sɛnɛkɛlaw u bɛ se k'u ka sɛnɛfɛnw olu kan hɛrɛ kɔnɔna la wa fana ka tila ka u dɛmɛ an k'a lamɛn o kan. A bɛ ni ka san 2 bɔ bi bi in na ni montée en puissance bɛ fɔ faamaw la mais professionnalisme fana bɛ fɔ a y'a ye ja dɔw kan faamaw ta la u ka baara tɛ ko ka taa sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ko k'u ka balo kari mais bi bi in na anw b'o kɛ c'est pour que k'a jira jamanadenw na anw ka baara taabolo dɔrɔn tɛ ka gɛlɛ ci ni mun ko kɔngɔ bɛ yen yɔrɔ min na an b'a fɔ mun ma ko action civilo-militaire ni kɔngɔ bɛ yɔrɔ min na ni jamana baarakɛ boloda tɛ se ka o yɔrɔ sɔrɔ sɔrɔdasiw b'u jɔ o jɔyɔrɔ la. A ka kuma bakuruba laban o de kɛra Taliban bɛ senna ni wagati in na ka don sɔrɔsiya kɔnɔna la ani sifinnaka caman min n'u y'u kanbɔ nin ko in a nɔfɛ a da sera o fana ma. 181 o bɛ o de tɛ voilà 181 ani murumurunin nin tile 2 in kɔnɔna na o de sifinnakaw nan'u ka voilà olu de nan'u ka dossier déposer olu de n'a jira k'a fɔ olu b'a fɛ ka na armée kɔnɔ olu de y'a jira k'u b'a fɛ ka na ka kɛ finitigilakaw ye anw bɛ baara mun na u bɛ se ka na anw dɛmɛ a la cogo min na dɔw yɛrɛ n'a ye bɔlɔlɔw lajɛ u ko k'olu b'a fɛ ka tɛmɛ o kan yɛrɛ an bɛ ala deli n'u nana u ka tɛmɛ anw ka kɛlen kan. A ka kuma kɔnɔna la a yira k'a fɔ o kunnafoni kolon kɔni o caman bɛ cari bɔlɔlɔ sanfɛ ka nkalon ka da olu la a yira k'a fɔ k'u b'o kɛlɛliko olu senna sabula u ka sɛbɛnw u ye yɛlɛma don a la n'i ye olu ka sɛbɛnw ye sisan i bɛ taa sɔrɔ mun ye diripa yɛrɛ ye o kɔni o tampɔn o bɛ a kan wa yɛlɛmali caman donna la cogo min na maaw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ nin sɛbɛn in a bɔra olu de yɔrɔ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.